Buye, Buye Hayidara, walijuba in dalen bɛ Ɲoro. Mula Idirisi ka foli bɛ yan. Ka Kulubali fo, communication ɲɛma, i ka foli bɛ yan. Ka kɔngɔ muɲu ka balo la ilaha illallah seydina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Sekamala belebele maa min ɲɔgɔn ma na Afiriki kɔnɔ. Amadu Nbakɛ u taara n'a ye, u nana n'a ye, nka ale taara Faransi, a ma segin. K'u k'a kɛ tubabuw ta ye, a ko ayi. U y'a ka so ci, k'a denw faga, k'a ka kalandenw faga. Saliu Kelepile o ma mago ɲɛ. Saya kɔfɛ hali bi a tɔgɔ bɛ kan ka fɔ. Ka den kelen sɔrɔ, o de balolen bɛ dunuya kɔnɔ bi, n'o ye Buye ka Hayidara, ka Hayidara. Hali ni Buye tagamara, n'i y'a ka bɔgɔ ta dɔrɔn ka a k'i mago ye, a bɛ mago ɲɛ. Ko maa ma fisa maa ye, ni maa ma fisa maa ye, maa bɛ taa Maka. Maa ka fisa maa ye, maa fa ka fisa maa ye. Rose national, ne ka orozi yan. I bɛ avion ta, i bɛ taa mun ɲini Maka ye? N ko munumunu de bɛ yen, i tɛ munumunu yan, kulu tɛ yan. I b'i cogoya cogoya, n ko dɔ de y'o kɛ. E bɛ taa mun ɲini? Zamzam ji, i bɛ na n'a ye, ji tɛ kɔlɔn kɔnɔ yan. Awɔ, maa ka fisa maa ye. I bɛ taa belebele dalen sɔrɔ yen. Abulayi den ni Aminata den dɔw bɛ kasi buru ka maga a dalen bɛ yɔrɔ min. Ko maa ma fisa maa ye, o ye nkalon ye. PDG Lasana Traoré, maaw bɛ fisaya ɲɔgɔn ye hali lahara. Walahi, hali lahara maaw bɛ fisaya ɲɔgɔn ye. Finetigi ɲininka ɲɛgɛnɛ. E Ala. Madina Traoré k'i fa ye tɛmɛ i fa la, kana dɛsɛ i fa. Nin saba dɔrɔn don. Kɔnɛ o jara sangaranga. Cɛfɔli bila. Seku Tanbado a barika bonya la, a barika kanu na. Quartier Mali la famille Tanbado aw ka foli bɛ. Docteur Amadou Maïga. CNT kɔnɔ i ka foli bɛ yan. Bɛɛ le cerveau, bɛɛ l'électronique i ka foli bɛ yan. Nuhu dɔgɔnin ɲuman i ka foli bɛ yan. Kanjim i ka foli bɛ yan. Kɛlɛ tɛ yen tugun. An bɛɛ bɛ fɛn kelen kɔ sisan. K'a bɛ Faransi. N b'a fo ka waleɲuman dɔn, n cousin don. U tun b'a fɛ ka miyankakɛ kɛ lahiya de. Ɛɛ salidon tɛ wa? An bɛɛ ma saga faga. Ɔ nin cɛ in tun b'a fɛ ka miyankakɛ da k'a kan tigɛ. I ye muru d'a ma a kan na k'i b'a tigɛ ka bɔ a la. O ye lahiya de. Mais n b'a fɛ k'i hakili jigin. Madina Traoré nin delila ka kɛ o. N b'aw hakili jigin dɔɔnin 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 dɔɔnin. U ye Saddam Hussein k'a pendu k'a kɛ lahiya ye. O kɛra le 30 décembre 2006 salidon sɔgɔma. Nin tɛ foyi ye. John Kennedy, Amérique président tun don, a tun ma ka di, u y'a faga Dallas le 20 novembre 1963. N ka dɔ wɛrɛ d'i ma. U ye Sadat faga défilé la. U selen tribune na ka marifa ta k'a jɔ a la k'a faga. Anwar El Sadat. O kɛra le 10 octobre 1981. U tun b'a fɛ k'an ka Asimi de faga. Ala tɛ sɔn. Ala tɛ sɔn. Asimi min ye fantanw ɲɛji cɛ, n'o ye ne yɛrɛ ka cheminots ye. Asimi min ye miliyari 5 bɔ ko ka ekɔlisow renouveler. Asimi min ye Mali baarakɛlaw bɛɛ kaɲa min ni min ka kan ko k'a d'u ma. Asimi min ye 150 million ta ka 50 ta ko 100 ko k'o di ka lotansow jɔ ka ji bondonw dilan. Asimi min n'a bɛ taa sira tɛ tigɛ. Asimi nin ni maaw bɛ don ɲɔgɔn na. Ala tɛ sɔn. Ala tɛ sɔn. Maa ka b'i kɔfɛ ka muru da i kan na. Ala yɛrɛ de ye cɛ in bolo minɛ. Sinon a tun b'a faga. Mais a tɛ se. Tant qu'a bɛ nin sira kan k'a n'an bɛ ɲɔgɔn bolo. Tant qu'a bɛ hinɛ fantanw na k'a b'an n'a bɛ ɲɔgɔn bolo. K'a kana siran, maa bɛ siran Ala de ɲɛ, hadamaden t'o ye. Ne tun b'a fɛ ka question poser u kan, n'u tun ye Asimi kɛ lahiya ye, anw bɛ kɛ cogo di? Jamana bɛ kɛ cogo di? Charte min kɔnɔ, vice président, vice président tɛ yen, jɔn bɛna k'a ye? N'u tun bɔra, u b'u ɲɛsin Diko de ma. U tun bɛ k'ale fana kɛ lahiya ye, parce que Mali ko in bɛɛ kɔnɔ, Diko de don. Mais Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ko in kɛlen don min, le lendemain, n taara Diko ka so kɔnɔ, a ko n ma se ka sunɔgɔ. Défaillance kɛra sécurité la, défaillance kɛra. Morikɛ Sisoko, ne tɛ se k'a faamu. Misiri kɔnɔ, hakili b'a la, balontan yɔrɔ min bɛ pavillon na, Coupe du Mali tun bɛ yen, balon ko k'a bɛ se Musa Tarawele ma, biri siya a k'a bolo la ta k'a la, a ma bin a kan. Cɛ ka panpan komi cinɛni ka na Hasimi sɔrɔ. Défaillance kɛra sécurité la. Ni maa maa don, ne t'a tigi dɔn. Ni bɔra maa maa la, nin bɔra Faransi la o, a bɔra parti politique la o, a bɔra hasiri den fɛn fɛn na, Ala k'a tu u kɔnɔ, Ala kan'a ɲɛ. Lala cɛ Hasimi, taa n'a ye, taa n'a ye. An tun ko kalo 18, an bɛ taa fɔ kalo san 3, parce que an jɔrɔlen bɛ min na, e ɲɛ t'o la o. Ne ka Modibo Sidibe dɔrɔmɛ t'a bolo, Mali Kulubali dɔrɔmɛ t'a bolo. Ɲaminaw ka dankelen Zumana k'a daminɛ k'a laban k'i sigi ka na sara tun bɛ retard la ka bɛɛ régulariser. Ami Fomba ka Zumana Sako dɔrɔmɛ t'a bolo. Ɔ sisan ni élection kɛra, donc minnu ye wari suɲɛ san, zonden ninnu, u bɛ n'an mara cogo ma? Non, an t'a kɛla ko transition ka janya o. An sigilen ɲɛ bɛ min na dɛ, Mamadu Fofana ani Ba Fofana, n sigilen ɲɛ bɛ min na, maaw ɲɛ t'a la. Ni élection kɛra sisan, zon minnu ye wari suɲɛ, n'u tɛna sigi an kunna, Ala k'an ta cɛ, parce que miliyari b'u bolo. A y'a to kɛnɛ ka furan, a y'a to kɛnɛ ka furan, hali n'o bɛ bɛn 2 ans ma. Asimi ka ko bɛɛ bila règle la, ka sɔrɔdasiw ka wari kɛ 100 000. O don na, n y'a mɛn o ko sara min bɛna kɛ, k'a bɛ fara sɔrɔdasiw fana kan. N k'i Goyita, ne ma nin fɔ sisan, Fati, n ko miyanka fanga de b'an kunna. Ne yɛrɛ miyanka ye, n terikɛ dɔ bɛ yen, Laji Keyita, miyanka don. Ne ma bɛɛ b'a fɔ ko ɲinan bɛ diya, a bɛ kɛ tam-tam, a tɛ diya zonw de la ani jamana cilaw. Walahi, n bɛ n ka ye Ala la, min bɛ n faga n'a ye n da, n'a bɛ n faga. Maa o maa n'i tusera Asimi la, i bɛ to a kɔnɔ tant que a ma nin sira sɔrɔ. E yɛrɛ k'i ka ekɔliso lajɛ, i sigilen bɛ tɔl ji de bɛ jigin. A y'a ye 5 miliyari ko k'a bɔ ka ekɔlisow rénover minnu tiɲɛnen don. Mamadu Fofana, i bɛ dangaden ninnu dɔw mankan mɛn ko non, k'a ye nin préparé. Maa bɛ muru di maa ma ko n'i nana misiri kɔnɔ, i b'a kɛ komi i bɛ n faga. Hali n'i ye nin, i b'a dɔn ko nin ye jugu kalo ye. Hali n'i ye nin ye, walahi, i b'a dɔn ko nin ye kalo ye. O tuma Asimi n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ. A b'o kɛ mun kun jumɛn na? Fanga, fanga t'a bolo wa? A b'o kɛ kun jumɛn na? Mandiya, mandiya t'a bolo wa? A b'o kɛ kun jumɛn na? Hɔrɔnya, hɔrɔnya t'a bolo wa? A b'o kɛ kun jumɛn na? Muso ɲuman, muso ɲuman t'a bolo wa? Wa cause ye jumɛn ye? Ɛ Lala ka ɲi. Ni m'a bɔ ɛ fɛn, a tɔgɔ, an ka muso ATT muso, o ni Lala bɛɛ tɛ kelen ye. Mali ma deli k'u ɲɔgɔn président cɛ ɲuman sɔrɔ bugula ko ten. Mamadu Fofana, aw bɛ yafa n ma bi, n tɛ n golo la wa, a ye n bila n ka kuma bi. Laji Keyita, a y'a kɛ Ala kama, aw ka n bila n ka kuma. Hasiri ninnu, hasiri ɲɛngo ko non, ko nin ye coup préparé, k'a ye nin dilan de. Ɛ maa k'i pan mɔgɔ kunna ka na muru da mɔgɔ kan na, Adama Jara. Donc maa bɛ se k'a dilan kojugu n'a na kan tigɛ, hali ni nin b'a dɔn nin ye kan jugu kan don. U sirannen de don, Adama Jara, u sirannen de don. N'i siranna saya ɲɛ, a b'i sɔrɔ. I y'i jɔ a ɲɛ, a b'i sɔrɔ. Ko nin fiɲɛ tɛ taa ka maa si dan. Maa maa ye jamana nafolo dun, zonden ninnu ani minnu nana k'u ka famille poche fa, k'u denw poche fa, an b'a bɛɛ jɛya ka sɔrɔ k'a di maa ɲɛnamaw ma. Ni maliyɛnw ye min ta, n'an taara élection na bi, Modibo tɛ foyi sɔrɔ, parce que a t'a bolo, a tɛ se k'a ci. Ɔ, miliyari bɛ minnu bolo, olu de tɛna an mara, an bɛ jɛn n'o ye. An fa Adama Jara k'u ye k'u k'an to yen, an ka yɔrɔ ko k'a jɛ fɔlɔ. Mohamed Dramane Traoré ka foli bɛ yan, Morikɛ Sisoko i ka foli bɛ yan. Hasimi, an b'a kɔ bi, an b'a kɔ sini, an b'a kɔ bi, an b'a kɔ sini, mais tilen kan dɛ, tilennenya kan dɛ. N'a jɛngɛra, ne bɛ b'a kɔ, n y'o kɛ Buwa la. O tun bɛ Buwa kɔ, n y'a dɔn k'a ɲagamina, n ye n pan ka b'a ka terrain kɔnɔ. Terrain jɔlen bɛ Kati, a tɛ taa yɔrɔ si. To nin kan, to nin kan, kana maa si lamɛn, maa si tɛ se. Et puis a kelen ba y'a banaliser ko nin tɛ foyi ye, ko nin bɛɛ b'a la, k'i b'a sɔrɔ dɔw fana nisɔn ma diya. Ɛ Asimi, walahi, n'i y'a dan ne ma, nin cɛ in bɛ san 3 kɛ ka zoni kule kulew minnu y'an ka wari dun, k'an ka bijouw feere prix su la, ka miliyariw mara, k'u bɛɛ minɛ k'u don wo kɔnɔ. Ni yɔrɔ jɛra, den ɲumanw bɛ na. Minnu pereselen don, pereselen, u b'a fɔ wari in bɛ ban. O komi a y'o don na journal, an dɔgɔnin Babi a ka journal Canal Libéré, Canal Déchaîné, ah, Canal Libéré de don, a y'a sɛbɛn ko Karim Keita perd 10 milliards en Côte d'Ivoire. Wari fɛn fɛn sɔrɔla nɔgɔ la, wari fɛn fɛn ma sɔrɔ wɔsiji la, wari bɛɛ bɛ taa. 10 milliards. Walahi, a bɛ titre kan a kɔrɔ ta. Alpha Yaya bangera 1850, Morikɛ sara le 10 octobre 1912. Saya kɔfɛ, a tɔgɔ bɛ kan ka fɔ kɛwale ni jigu. Président, ne b'a f'i ye ko den ɲuman fɛn fɛn bɛ yen n'a ko a b'a a ka faso bɔ nɔgɔ la, a si ma sa dilan kan ou bien bana dilan kan, a bɛɛ fagara ni marifa ye. Thomas Sankara, u y'a faga le 15 octobre 1987, a kɛra Conseil de l'Atlantique kɔnɔ. Muammar Kadhafi, bagangɛnna den, u y'a faga le 20 octobre 2011. Che Guevara, u y'a faga le 9 octobre 1967. Martin Luther King, u y'a faga Memphis en 1968. Malcolm X, u y'a faga en 1965. Mariam Wadi, u y'a faga 77. Amilcar Cabral, u y'a faga le 20 janvier 1900 et 1973, a kɛra Guinée. E ka kelen fɔ n ye dɔrɔn ko maa ɲɛnama k'a sara ka dilan kan, u y'a don a bɛɛ da, a si ma sa saya dilan kan, u y'a bɛɛ faga de. Aa, sisan aw nana k'aw bɛ Asimi de kɛ lahiya ye, aw de bɛ k'a ye. Asimi tɛ k'a ye dɛ, aw de bɛ k'a ye. Ni ATT bɔra yen, an ma président ɲuman sɔrɔ ka tɛmɛ Asimi kan fɔlɔ fɔlɔ dɛ, fɔlɔ fɔlɔ. A bɛ sira min kan, n'a m'o bila, kabini a nana, a ye min fɔ, a m'a kɛ yan. Ayi, a ma jumɛn kɛ? A filɛ ka taa l'OTAN so jɔ, sɔrɔdasiw ka l'OTAN so, combien de milliards? Plus de 27 milliards. Ha, ka ɲamaw cɛ. Ala k'i balo Asimi, kana siran lala, kana jɔrɔ, an bɛ yan. U tɛ se ka foyi kɛ Asimi n'a bɛ nin kɛ. E bolo, mɔgɔ caman y'a fɔ k'a bolo bɛ Ala bolo, Ala y'o tigi bolo bila k'a bin k'a kɔ kari. Ɛɛ, n ko e y'o fɔ, k'an bolo bɛ setanɛ de bolo. Mamadu Fofana, ne bolo bɛ Ala bolo, maa si tɛ se n'aw ka duwawu ni maa min ko i bɛ n senkɔrɔ da, i tɛ se n na. Ee, o ma tɛnɛ ni talata bɔ, e filila ka bɔ yen, o kɔrɔ k'e tun tɛ Ala bolo. Ala tɛ mɔgɔ bila o. Minnu bɛ Ala bolo, olu bɛ yen, minnu tɛ nɛgɛnni kɛ. Mula Idriss, n b'i fo, i fo Ɲɔrɔ ka Kulubali fo communication. A ye n ka foli se belebele in ma. A fa balola, kɔngɔ tun b'a la, a tun bɛ balo la ilaha illallah, la ilaha illallah. A bɛ taa ba fɛ yen, ba b'a fɔ fɛn ma tobi, a taa n kɔrɔmuso fɛ yen. A bɛ taa, a ma fɛn sɔrɔ, a bɛ yɛlɛ dɔrɔn. N'a nana, a b'a fɔ ne ye dumuni kɛ, k'a sɔrɔ a bɛ kan ka balo la ilaha illallah. O Sekamala de kɔ bɛ bi plus de 3 millions adeptes aujourd'hui, a bɛ yɔrɔ bɛɛ. Mun y'o kɛ? A sɔnna ka darakani dɔ to dɔ ye, ka surɔfana di dɔw ma. Maa bɛ bɔnɔ ko bɛɛ la, PDG la, i tɛ bɔnɔ Ala ta la. I ye ko kɛ Ala kama, ee, taa i mako la. Sinon u y'a ɲini k'anw yɛrɛ latunu yan o. I bɔra o balawu kalama, o don gardien de bɛ yan ka na k'a siri ko bɔnbu maralen bɛ yan. Ko wɛrɛ tɛ dɛ, ko parce que PDG dɔgɔnin ye Modibo Sidibe, nin ye musoden ye, nin ye cɛden ye. Modibo Sidibe ba ani PDG Lasana Tarawele fa, fa kelen ba kelen, a tɛnɛmuso de ye Modibo ba ye. Ɔ, k'a ka o labila fanga kama, k'a k'o labila ka sinji tigɛ fanga kama. Minnu b'o fɔ, olu ye dangaden de ye quoi. Maa bɛ balimaya bila ka sinji bila ko fanga. Ɔ, minnu tun bɛ bɔ a nɔfɛ ani minnu tun bɛ Karim kunkoloba nɔfɛ, k'a bɛ cogo di bi? O bɛ min? Association min tun créera, n'u bɛ taama boli boli maaw kɔ, k'u bɛ min? Association min créera Sanogo la, plus de combien, k'u bɛ min? Sanogo ye san 7 kɛ kaso la, a n'a ka bɛlɛni, an ma maa si ye. Ni maliyɛn ko k'a b'i fɛ, i kɔlɔsi dɛ, i taatɔ dɔ jigi woyo fɛ, kana sɔn dɛ, walahi. Adama Jara, n'i sɔnna, o b'a don i da. Walahi tabahi, maliyɛn tɛ maa fɛ dɛ, maliyɛn bɛ fɛn de fɛ, mais dɔ bɛ maa fɛ, a bɛɛ de tɛ. Hasimi ani Mali sɔrɔdasiw, a ye taa n'a ye, hɛrɛ b'aw kɔ, hɛrɛ b'aw ɲɛ, a ye taa n'a ye. An bɛ yɔrɔ ko ka jɛ. Ni Ala y'a di Umaru Mariko Che Guevara, Ala k'a d'o ma. Ni Ala ye Modibo Sidibe capitaine de, Ala k'a d'o ma. N'a bɛ di Maliki ma, Ala k'a d'o ma. N'a bɛ di Kabako Zu ma, Ala k'a d'o ma. I t'a fɔ ko tɔ wa, n da t'o la, ne da t'o la, n da t'o la dɛ, n b'o f'i ye. Adama Sereni ni fɛnw, ne da t'o la. Igor, n'a bɛ d'o fana ma, a ka d'a ma, parce que ale de Mali budget to 2000 milliards la. IBK ka d'a ma, i b'a bɔ cogo di gouvernement na? IBK kɔni, i bɛ bɔ, i bɛ taa min na, ko n tɛ. N'i bɛ n bɔ finance la, n ye mun kɛ? Ne ye jamana lawuli k'i bɛ n bɔ yan. N'i bɛ n bɔ yan, i bɛ n bɔ gouvernement yɛrɛ la, n tɛ don a la. A filɛ Dakar, a bɛ banque kunna yen. Jamana den ɲumanw bɛ yen, u b'a fɛ an k'an mako k'an kɛ. Victor Sy, a dalen b'a ka so, a man kɛnɛ, a ma foyi sɔrɔ, yɔrɔ tɔgɔ ma d'a la Mali kama. 20, a ɲɛ minɛnen don a la. Mamutu Cam, a kɛra minisiri ye, olu kan ka kɛ minisiri ye. O AM Janjo, ka taa Kidali kaso kɛ, ka taa Bure sa, k'a bɛɛ kɛ, mun kɛr'o ye? Mɔgɔ tɛ fɛn kɛ jamana in na, président, k'i b'a kɛ ko Mali ko, i b'a k'i faso. Hasimi Miyanka kɛ, taa n'a ye, lala cɛ, taa n'a ye. Katikaw kana siran, a ye taa n'a ye. Walahi, tan ka fantan, aw b'u kɔrɔ, maa si tɛ s'aw la. Sinon u tun b'an ka sali bɛɛ tiɲɛ, hali sogo tun bɛ kɔnɔya la. A tɛ Asimi bananen ou bien k'a faga. Ala tɛ sɔn, Ala tɛ sɔn, Ala tɛ sɔn. Nin de ye homme d'état ye. Ko in kɛlen, a y'a banaliser ko nin tɛ foyi, ko nin bɛɛ b'a la. I b'a sɔrɔ dɔw bɛ contentement, a ma lajɛ ko ye k'a sɔrɔ koba. Président mana faga jamana min na, bon, o bɛ bali i la, o ma taa jɔnko la sɔbɛkɔrɔ dasi palais kɔnɔ, e ɲinɛ l'o kɔ wa? O ma taa tete tuma ni den kama ka ko bɛ ka palais bombarder ko fu k'a fa, a jiginna kulu fɛ. Ne ko n k'u tɛ se ka lɔbɔ ka ɲumanya to yen, u tɛ se. Mɔgɔ bɛ saraka dɔ bɔ, o don a tɛ minɛ, o a bɛ minɛ don min na, e hakili tɛ don min na. An b'an fa fɔ, n'o ye Amadu Jige Torokɔrɔbugu. A ye accident dɔ kɛ sali dugusɛjɛ. N'i ye mobili ye, i b'a fɔ maa si ma bɔ a la, mais Ala y'a bɔ a la. O mɔgɔ naani, foyi m'u sɔrɔ. Ayi, saraka, saraka tɛ mɔgɔ bila. O n fa don, k'Ala ka lafiya d'an ma, n fa don. Bayisa Jige ka foli bɛ yan, olu mɔnna n fa bolo de. Buka Jige, Alu Jige, Bayisa, aw ka foli bɛ yan. N terikɛ, n'o ye Golfa ye, Dawuda Golfa, n b'i fo k'i waleɲuman dɔn, ka kanu barika da ye. Sedina ka cɛ de ye Modibo Sidibe. Modibo, hali an kumana kunna sini, a k'i n ka foli bɔ i ka cɛ ye, n k'a b'a mɛn. A ko Modibo tun bɛ aéroport la, n'u ye duguduguba kɛ, u bɛna wari d'a ma, k'a b'a fɔ a ye taa n'a ye, a ye taa n'a ni tɔw b'a kɛ, mais vraiment ne t'a minɛ. O y'a sɔrɔ a bɛ aéroport la. Modibo ko in ma daminɛ sisan, o o b'a fɛ k'an garaba garaba, k'an hakili lawuli, c'est à dire den ɲumanw kana na quoi. Faso cila ninnu ani minnu y'an ka miliyari fɛn dunden, olu ka tila ka n'an mara, o tɛ kɛ. Hasimi, yɔrɔ ko k'a jɛ, n'i ye fanga di tan, waritigi ninnu minnu y'an ka wari suɲɛ, u ka n'an kunna, ne m'a yafa. Sini lahara, i bɛ n ka hakɛ di yan. Ko transition tɛ sɔsɔ, aw ye constitution sɔsɔ yan. O Nusa Ben le cerveau ye constitution sɔsɔ yan, a tɛ Mali constitution yɔrɔ si. PDG jɛ bɛ k'i k'o défi, a ka na n'a y'a yira n na fo k'an sa. Morikɛ Sisoko, la voix de jeunes, la voix de baramuso, n tɛ kuma radio la fo k'an sa. A sɛbɛnnen bɛ député ni 5 ans de ka kan, n'a banna, renouveler élection bɛ kɛ. O ma kalo wɛrɛ d'u yɛrɛ ma, o m'u bɔ, o ma 10 mois, san kelen d'u ma. Mɔgɔ ye jamana ci o la. Constitution min ka gɛlɛn, n'a man ka violer, hali a virgule n'a bɛ yɛlɛma référendum, mais u y'o violer yan. Jɔn kumana o la? Ɔ, ça fait anw ka sini a ma tila baara la, a ka baara banbali ta k'a d'aw ma, aw ka tila ka na mara yan. O tɛ kɛ. Aa, o tɛ kɛ. A ka yɔrɔ ko ka ban, a ye wagati min fɔ, n'o sera, a bɛ bilan yira maliyɛnw na. Sisan ne de tun ko n bɛ kalo 18 kɛ, a filɛ nin ye, baara ma ban. N'a ko n ka bɔ yen, n bɛ taa, n bɛ don n ka camp kɔnɔ. N'a ko n ka continuer n'a ye, anw b'a fɔ, an ni Mamadu Fofana, an b'a fɔ taa n'a ye. U tɛ se foyi la, u bɛ bagabagali de kɛ. Tapo bɛ se mun na? N'a tun bɛ se fɛn na, IBK bɛ bin ye. Adema bɛ se mun na? N'u tun bɛ se, IBK bɛ taa. RPM bɛ se IBK kɔrɔ, u bɛ se mun na? U tɛ se pa baga la. Parena kɔni tɛ sagajigi. N bɛ kalan sɛbɛn n kɔrɔkɛ Jigiba Keyita la n'a ka fulani. Sagajigi bɛ se ka fɛn kɛ ma la, a b'an tu de. N'a y'an tu, an b'a gere kari k'a bin. O tɛ yan, sagajigi bɛ se ka mɔgɔ faga, a b'an tu dɔrɔn. U bɛ se mun na? N'u tun bɛ se, olu de tun tɛ IBK kɔ yɔrɔ la. IBK binna, u ye mun kɛ? N ko mɔgɔ kelenw de tilala ka na: "Eh, nous supportons la transition, an bɛ Asimi supporter, sabula Asimi ye faso den ye, an b'an ka jamana ci." K'aw dɛsɛra de. Maa min y'i ka na bɔn, e bɛ k'o fɛ, u dɛsɛra de. Dɛsɛ kan don, walahi, dɛsɛ kan don. Maa maa y'i ka hɛrɛ tiɲɛ, i tɛ k'o fɛ, dɛsɛ kan don. Minisiri taara tuma min u fɛ yen, RPM, an bɛ transition soutenir, mais an ka wari min bloqué bɛ, aw b'o d'an ma quoi. N ko k'aw ka wari dɔrɔmɛ, Asimi kana di. N'i y'a di ne ma, yafa. Parti politique mɔgɔw kan'u ka dɔrɔmɛ, hali n'aw b'a di, a ye Mariko ta di, aw ka Modibo Sidibe ta di, olu bɛ don a da fɛ, ani Zumana Sako Sinasi. A tɔ, aw kana 20 di Adema ma, aw kana di RPM ma, hali URD, aw kana dɔrɔmɛ d'u ma, parce que maa t'u ta cogo dɔn sisan quoi. K'u b'a fɛ ka Bubu de ta. Ne bɛ yɛlɛ de waaye, Adama, a to n ka yɛlɛ dɔɔni waaye. K'aw bɛ Bubu de ta, a y'a ta, an bɛ yan. N'a bɔra, aw ye minɛn fɛrɛ n'an b'a ye. Bubu ye min na anw kan yan, Bubu ka tila ka taa anw balolen ɲɛna yan. Bubu ye min da anw ka waliju kan, n'o ye imam l'imam Diko ye, ka kɛ bisurumana yan, ekɔli karamɔgɔ k'i ban k'u ka wari d'u ma, mɔgɔw ka sa araye kɔnɔ ko wari tɛ yen, ale ka tila ka na k'a bɛ y'i yɛrɛ yɛlɛma k'i kɛ fɛn wɛrɛ. An dun b'a dɔn ko Bubu don, tɔgɔma don. Aw b'an sɔrɔ aw ɲɛ. Wari kɔni b'a bolo, a n'a dɔgɔnin n'a ka di u ka miliyari. Ni miliyari tun bɛ mɔgɔ la, parce que buwa tun tɛ yen, fɛn bugɔ, buwa tun bɛ IBK bugɔ, fɛn buwa tun bɛ Sumayila bugɔ. Ɔ, o k'a di. N'u ye wari d'aw ma, aw kana aw bɔ a la dɛ. Wari suyɛnnenw de la, a y'a minɛ, aw ka du, aw k'aw ban ka voter, aw ka taa voter maa ɲɛnama ye. Ismaël Samake, camarade de lutte, ka foli bɛ yan. Ismaël Samake Kalabankɔrɔ, mon fils bien aimé, Vieux Sidibe ka foli bɛ yan. Kamite, n den mandi, ka foli bɛ yan. I fa fɔ bitigi kɔnɔ. Ture, aw ka foli bɛ yan. N ka lagare mandi, Mamutu tiɲɛ fɔla, i ka foli bɛ yan. Lasi Sagata, aw ka foli bɛ yan. Bada bada, Kunba Dabo, i ka foli bɛ yan. Kunba sɛgɛnbali, aw kana jɔrɔ ne la. O Kunba, n'i ye san 64, i b'o magɛnna, i tɛ siran foyi ɲɛ. Lamba Bajili, i bɛ siran dinga de ɲɛ, sinon dunan kɔnɔ yan, Asimi taa n'a ye. Laji Keyita, Asimi mana ne wele k'an bolo bi, ni n y'a minɛ sanfɛrɛ kan kun ci. Ni Asimi ye ne wele ka bɔ di yan, ni n y'a minɛ, Ala k'an ta tiɲɛ. Mais n b'a kɔ, n b'a supporter, parce que ɲɛ b'a la, a bɛ kan ka min kɛ fantan ko la. Président, n ko kelen bɛ yen dɛ, a kana ɲinɛ, les rescapés policiers, les recalés policiers, a k'u ka k'a lajɛ. Fantanden dama dama ani fantan kulenbelew, olu de bɛ fɛn in na. A k'u ka k'a lajɛ, a bɛɛ ka k'a lajɛ, a ka nin yɔrɔ ka gɛlɛn ma, a ka nin k'a lajɛ. Les recalés policiers, Jakite n'a ka mɔgɔw, a k'u ka k'a lajɛ. Walidenw de don, bolonjandenw de ye bolosurundenw gɛn ka bɔ a la. O jamana halakilen don. Asimi, i kɔlɔsi dɛ. Fɛn fɛn bɛ se fanga la, o ye hakɛ de ye. Fanga bɛ se fɛn bɛɛ la, mais a hakɛ de bɛ se ale la. I kɔlɔsi, kɔlɔsi dɛ. Kuma si kan'i bɔ i cogoya la. Kɔnɔ ci ka ni manamana ci ka ni bɔ ta fantanw lajɛ i ka Mali lajɛ. A ye ci di Macron ma o t'o kuma fɔ dɛ. Sidiki Kuyate ka foli bɛ yan, bɛɛ le cerveau Nangamaden ka foli bɛ yan. Asimi y'a yurugu Faransi de bolo, o de la sisan ko ninnu bɛ sen na quoi. An t'a dɔn Faransi de ye labɛn, an t'a dɔn. Mamadu Fofana nin ye kabako ye. A bɛ komi sisan ne ka muru di Sori Kasoge ma ko Sori i b'i tɔ ni donna misiri kɔnɔ i b'a kɛ komi i bɛna an faga i ka muru da n kan na. Adama Jara hakili yɛrɛ bɛ sɔn nin ma cogo di? Ah, et puis i bɛ don min u bɛ da la, u dalen t'a la dɛ, hasiriya ni ɲɛngoya o de don. U yɛrɛ b'a dɔn ko nin tɛ se ka kɛ. Ni k'a sɔrɔ a tun tɛ fanga la, an b'a fɔ a b'a fɛ ka na fanga la, mais a b'a la. A bɛ jamana kunna. Jamana kuntigi ale de bɛ Mali bɛɛ kunna bi. Bon a bɛ nin nkalon dilan k'a da yɛrɛ la mun na? Aw tun b'a fɛ dɛ n'a kan tigɛra ka bɔgɔti ka bɔ a la, aw bɛ sɔrɔ k'a fɔ jaja tiɲɛ. Hadamaden hali n'i ma kɛ silamɛ i ka kɛ hɔrɔn ye. Asimi i jugu ka ca bi mais u tɛ s'i la. Ala ko min b'i ja i bɛ Mali lajɛ la ni ɲɛ min ye taa n'a ye. Taa n'a ye Asimi i bɛ pɛkɛ n'a mɛn i b'o fasa Asimi fasa k'a la pɛkɛ. Fɛn fɛn bɛ fɔla jamana in na a bɛɛ kan. Aw tun b'a fɛ k'an ka Asimi de minɛ an na quoi k'aw b'a kɛ lahiya ye. Ala tɛ sɔn. Hali n'a tun y'a kɛ tan Ala tɛ sɔn. Parce que ko bɛɛ bɛ bɔ Ala de la o. Olu ɲinɛna Ala kɔ de. Ni ye ekɔliso ninnu lajɛ san mana na ekɔliso bɛ fa de ale y'o hakili sɔrɔ miliyari 5 k'a bɔ k'u ka ekɔliso fɛn fɛn ma ye ko k'a dilan ka taa ni balo ye Mɔpti ka taa di minnu dɛsɛra sɔrɔdasi ninnu sara k'u musow to ka balo d'u ma n'an m'o hasini to yen Ala b'a to yen dɛ n'an m'o to yen Ala b'a to yen ko lala k'u ka taa n'a ye. Général maréchal de Dicko, le haut commandement militaire de Dicko, anw bɛ yan k'u ka taa n'a ye. An tɛ fɛn ɲini Asimi bolo dɛ, mais n'a ye n wele don min n bɛ taa tiɲɛ f'a ye. Jamana in filɛ n b'a f'a ye ni n bɛ wuli n'a y'an bolo ko min ni n y'a minɛ Ala kana ni bɔ Ala ka ni minɛ an mago tɛ faama si ka dɔrɔn minɛ an bɛ sa tan an bɛ sa. Sanbɛ sanbɛ don ka Petit Baro Umar Ɲangadu Petit Baro k'a fo ka wale ɲuman dɔn k'a barika bugula kanu na k'a barika k'a barika tɔgɔ fɔ man d'a ye a y'a fɔ n ye ko n kana tɔgɔ fɔ mais nin don ninnu a k'a to n k'a fo ka furumuso saba ninnu bɛɛ fo. Petit Baro tagamana ka bɔ Torokɔrɔ ka na ne sɔrɔ bɔ da la n ka cɛ nani an ka baro a wulila a y'i bolo da terikɛ kan na n taar'u bila gidɔrɔn da la a ye sira tigɛ a sen na a y'o kɛ ne walahi ayi milliardaire min b'o fɛ ka dɔgɔ dɛ a y'o kɛ ne n dɔgɔnin don ne n'a kɔrɔkɛ jo wala jo an de gintan kɛ n dɔgɔnin don mais wari ma fa don a la ne tɛ jeli ye n tɛ maa ye a bɛ cogo min n y'o de fɔ n yɛrɛ b'a dɔn i bɛna sigilen sɔrɔ ban k'a ka da la i b'a yɛrɛ ɲininka ne ma deli ka se mais mɔgɔw ye min fɔ hali n'a dann'o ma hali n'a dann'o ma ka bɔ Torokɔrɔ a n'a terikɛ ka na ne sɔrɔ an ka baro kɛ n k'a ladi dɔrɔn da la a sen na k'a barika Ala k'an to ɲɔgɔn ye Ala k'a ka nafolo di. Président wari tɛ ne bɔ n ja kan parce que ne fa tun ye milliardaire ye wari tɛ ne bɔ n ja kan ayi ayi Bula ye fantan mais Bula tɛ fantan den ayi ne fa ye fɛn bɛɛ kɛ fɛn bɛɛ i bɛ fɛn bɛɛ don dugukolo kan walahi a y'a kɛ nka wariko tɛ ka jigi barika da ye ka jigi barika da ye Petit Baro n'i ka famille ani kɔrɔkɛw i fo a man d'a ye a ye n wele k'a fɔ n ye ko kana n tɔgɔ fɔ arajo a man di yɛrɛ yira ninnu man d'a ye jamana Asimi taa n'a ye pɛkɛ bila la dɛ. An bɛ kabako zu fo Zu Tarawele a kɔrɔ ta Wɛrɛsi y'aw jansa filɛ. N bɛna n ka cɛminɛcɛw n bɛ n'u fo. Ibrahima Faliga, chef Faliga. Boubacar Ɲare, armée de l'air, kun coiffé la Boubacar k'i fo. Siaka Togola, Britannique militaire. Asimi n'i ka jama ko foli bɛ yan. Mali sɔrɔdasi bɛɛ, tenitigi bɛɛ. Nin y'aw fasa ye. À sa tête, grand Grossi. Asimi bɛ kuma kelen f'i ye, tant que armée wari ma se mɔgɔ kelen kelen 100 000, n tɛ n da n tɛ ma k'a fɔ ko n b'i kɔ bi, o t'a la dɛ. I bɛ fɛn na yɛlɛ armée la de. CNT mɔgɔ bɛ 1 million 500 la, o tuma armée ta don. N'i donna camp kɔnɔ, jaba yiranen ni tamati ni tigadɛgɛ ka don pari la, u cɛw ka sara jasilen ninnu, u b'o de ta k'o fara tigadɛgɛ ani foronto wari kan ka denw nabalo. N'u fagara fana, u bɛ gɛn ka bɔ camp kɔnɔ, i bɛ taa luwanse la. N'a ka di i ka taa sungurunbaya kɛ n'i denw. E ni Ala cɛ, hɛrɛ bɛ n'o jamana la. Maa min y'a ni bɔ min ka gɛlɛn k'o bɔ, a yɛrɛ bɛ taa yɔrɔ min tulonkɛ tɛ yen, n'u m'ale faga, ale b'u faga, o ka sa fɛn ma k'o tigi ye. O jamana halakilen don. Mali ka tɔɔrɔ bɛɛ bɛ yan. Dɔ bɛ jamana so kɔnɔ sisan, a bɛ san bube bila a ka yɔrɔ la, a ka taa san 30 depuis transition, a bɛ yen. Dɔw ko a y'a san, a m'a san, t'o dɔn, mais a bɛ yen kɔni. Kolon bɛ susu yɔrɔ min, a bɛ yen. Ale ma labɔ, a tɛ minisiriya la, mais a bɛ yen. Ha, sɔrɔdasikɛ bɛ sa, hali a muso ma taa firija la, o b'a gɛn k'o de ye sariya ye. Sɔrɔdasikɛ mana wuli k'a bɛ malo bɔrɔ kelen ɲini, f'a ka taa kasi ka maɲumantɔ bɛɛ kɛ. Sɔrɔdasikɛ mana wuli k'a bɛ taa bon ɲini, bana bɛ cun de, a ba bɛ bana, a muso bɛ bana, denw bɛ bana. N'a bɛ taa k'a bɛ taa wari ɲini, f'a ka to maɲumantɔ de la bon na pour ka se ka wari d'a ma. N'o sara jasiri nana, o bɛ tila ka tigɛ o la. Où est la vérité? Où est la justice? Où est la justice? O jamana haramunen don, o jamana haramunen don. Jamana jamana n'i t'i miiri, maa walidenw de bɛ sa, yatimɛdenw kɛlen bɛ ka katifa k'anw fa ani kan wɛrɛw, furujatɔw kɛlen bɛ ka k'an fa. A t'aw miiri u la. Commerçant jahili dɔ bɛ yen, commerçant nalimɛ dɔ bɛ yen, Mamadu Fofana ta la ani Musa Fofana, ka taa saga san 100 000 ka t'o di faama ma, ka ɲɔgɔn jansa kuwa. Jansa kɔrɔ tɛ a ye bɛ o fɛn di ne ma, o kɔrɔ i hakili to n'a ye. N ka marché ko fantanw b'i kɛrɛfɛ, i tɛ saga in faga ka tulu cɛ. Ha, Sadio Tarawele, n bɛna kuma kelen f'i ye. N'i taara Doma fɛ yen, Soma fɛ yen, an bɛ Falajɛ Papisi fo. Ahan, n ka cɛ don ka fo. N ma deli ka taa fɛ yen, mais n b'a fo, a bɛ émission in lamɛn. N'i taara mori fɛ yen, u ko k'i ka babon fa araba araba, k'i ka ba kelen faga, ba bɛ ban, babon bɛ bi, araba wɛrɛ bɛ k'e ɲɛna, a bɛ k'i kɔfɛ. Ee, kow banna. Nin bɛ hakili ji maa min na, Alifa Yaya Seku Ture, Mamadu den, o de ye Bakari ye. Bakari den ye Alifa ye, Alifa ye Seku Ture fa sɔrɔ. Ayi, Bakari ye Alifa Seku Ture fa sɔrɔ, o de ye Alifa Yaya ɛ, o de ye Alifa Ture. A ba tɔgɔ Aminata Fadiga. Seku Ture bangera le 9 janvier 1922 Farana. A fa tun ye boucher ye, a fa fa tun ye boucher ye. Ale de ko De Gaulle ma le 25 août 1958: "Nous préférons la pauvreté dans la dignité, l'esclavage dans la richesse." O don bɛɛ tɛ se k'o fɔ De Gaulle ye. De Gaulle ko n'i b'i ka indépendance ta, n b'a d'i ma. O de la, le 2 octobre 1958, Guinée y'a ka indépendance ta. Alimami Samori tulomasama don. Alimami Samori muso dɔ de tun bɛ ko Baba Mara, o ye den sɔrɔ, o de tɔgɔ ko Aramatulayi. Aramatulayi, o de Aminata Fadiga wolo. Aminata Fadiga ye Seku Ture sɔrɔ. Kow ye nin de, tu t'a la, ta t'a la. Dɔ tun bɛ Côte d'Ivoire, né le 18 octobre 1905, Dia Houphouët, a tɔgɔ de Dia Houphouët. Félix dara la ka to san 11 a donnen kerecɛnya la. A kɔrɔmuso tun bɛ yen, Mami Fatɛ, Mami Adoua. Sékou Touré ye den Félix Houphouët-Boigny ye den 4 sɔrɔ. Guillaume, Félix, Augustin ani Marie. A y'o sɔrɔ sénégalaise muso de fɛ. Hadja Sow, Hadja Kadiatou Sow, a y'a sɔrɔ yen. A y'o furu san 58 ka Thérèse furu, o ma den sɔrɔ. Kow ye nin de ye. Tu t'a la, ta t'a la. Président, papier tɛ bila an ɲɛkɔrɔ, nin b'an kunkolo la de. N'i bɛ min fɛ, o bɛ to i kunkolo la. Kow ye nin de ye. Tu t'a la, ta t'a la. An bɛ belebele fo Dani de Paris. Maa min kumakan bɛ se ka miliyɔn lase maa ma, o kɔrɔ barika b'a la. Dani de Paris, l'homme fort k'i fo k'i waleɲuman dɔn. Jason i ka foli bɛ Jazz. An ka présidente ba Nasira Sago a n'a furukɛ bɛ vacances la, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a barika. Mamadu le Sadi i ka foli bɛ yan. Gandhi malien, Gandhi dɔ y'a ɲɛtugu, Gandhi dɔ bɛ yan. Mahamati Gandhi u y'a assassiné en 1948. Ne m'a f'i ye n ko cɛba bɛɛ u y'u bɛɛ faga de yan. Ha? Eh, président kow banna. Madina latigɛ, ne ye n ka téléphone di président ma, a binna kɔ ou bien dɔ y'a suɲɛ a kɔ. Ah, n ko Sori Kasoge, tiɲɛ la i ni nin man kan, n dalen don i la, n b'a dɔn i m'a feere, Ala ka latigɛ don. Mais dakan i n'o bɛ sa. Latigɛ ni dakan tɛ kelen. Ala ye bugula da ka janya ne n'o bɛ sa. A y'a surunya n'o bɛ sa. A ye fiɲɛ bila n na n'o bɛ sa. O de ye dakan ye. Maa yɛrɛ ni maaw fa dulɔ la, u bɛ bo kɛ, u b'a fɔ ee a ye sabali, dakan don. A bɛ tila k'a bila a dɔw dakan tɛ. Maa ni dakan bɛ sa. Kow ye nin de ye, tu t'a la, ta t'a la. Tant qu'an bɛ taa PDG la sisan, an bɛ se. An sera ka ban. Modibo Sidibe, Zu a ko Modibo ye k'aw kana pressé transition in kɔrɔ, ɲɛ bɛ min natɔ la. U bɛ kan k'aw caw caw de. Ɛ sɔrɔdasi ma ɲi transition na, ni fanga diyara u kun fɛ, u tɛ bɔ a la. O tɛ dɛ. O tɛ dɛ. U b'a bɛɛ de sa élection ka kɛ, u ye miliyari min suɲɛ jamana ko ka tila ka na ka maaw san 400 naani ni 1000. Ne m'a f'e ye nin jamana in kɔnɔ yan ko kami da ka gɛlɛn hadamaden min ani siɲɛ, o jamana halakilen. Zen na u t'a kɛ 400 ye, u b'a kɛ 1000 kelen de ani 2000 fila. Wari min b'a sɔrɔ wɔsiji la, o wari tɛ barika o. Donc an ka den ɲuman ninnu, an b'u bɛɛ bila, zonw bɛ tila ka na. Donc u ka yɔrɔ ko k'a jɛ fɔlɔ. N'a jɛra, u ye zonba ni kulekulu bɛɛ don wo kɔnɔ, den ɲumanw b'u kɔ. O la peuple b'a dɔn bi ko yɔrɔ jɛra, olu bɛ n'an mara. Sinon milliardaire minnu b'a la, a caman ka wari sonyɛla naganaga de la. N'u togo nangamaden, an b'a fo. Zu, u kana pressé transition in kɔrɔ. Minnu bɛ pressé la, u dɔnnen don. Adema Sere ni RPM Sere ni Kiriki Parataw. Parce que olu segalen don quoi. Ko n'i ye yiri maa ci k'a ka taa lɔgɔ ɲini, n'i y'a ma lɔgɔ sɔrɔ, i bɛ mun kɛ? I b'a yɛrɛ don tasuma jukɔrɔ. O tɛ yan, u pressélen don. Ne ye nin fɔ yan, n bɛ segin a kan. Walahi, talahi. N'i ye jamana in di Modibo Sidibe ma kalo 6, résultat a b'a yira kɛnɛ kan. Walahi. A ka dɔrɔmɛ tɛnkɔnɔma ji min a bara ma deli ka s'a ka so fana. Hali n t'a ka so yɔrɔ la. Mara jamana hami b'a la. Denmisɛnninya tɛ. N'i y'a d'a ma bi, a bɛ se. Musa ma a bɛ se. Tun bɛ taa baara yɔrɔ fajiri mana jigin mɛ u a y'a nkalon ma koyi. Den ɲumanw bɛ yen. Parce que mara tɛ dɔrɔmɛ di maa ma, a b'a hakili la ani Modibo Sidibe, a b'a hakili la, n'i t'o fɛ dɔrɔn i bɛ b'u nɔfɛ. Bon, an ma se o yɔrɔ la fɔlɔ o. An b'an panpan n'a de ka na bi tiɲɛni na, u b'an yira, u b'an dun. Walahi. A bɛ dunnen da la da la ko n'a taara a bɛ salen de minɛ. Ɔ jɛgɛ fana bɛ ji la, o kɔrɔ ko salen dunnen da la nana ale la balo de. A b'i da fan dugudugu dogo la dɔrɔn, u b'ale ta, ale bɛ laban pɔli kɔnɔ. Aa Adama a bɛ ten. A kɔrɔ ta. Buye k'i fo k'i wale ɲuman dɔn ɛnzanka la aa Ala Asimi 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 Goyita bɔ ɲɛ bɔ ɲɛ bɔ ɲɛ Ladi Keyita i den kɛrɛfɛ bugula ɲɛ tɛ foyi la sisan ne de bɛ bila aw ɲɛ ni min b'aw sɔrɔ Asimi o ka ne sɔrɔ yan'a ka s'aw ma. Bugula. Ɛ Mali sɔrɔdasiw n terikɛ Gɔrɔsi i bɛ cogo di ye Mali sɔrɔdasiw armée Mali armée Mali tɛrɛtɛtɛtɛ. Bouboula, tu nous donnes la force de vivre. Mali sɔrɔdasiw an fa Adama Jara e k'i bila n kɛrɛfɛ ɲɛ tɛ foyi la bi Mamadu Fofana ni ba Fofana a y'aw gɛn. Morikɛ Sisoko voix de baramuso i den kɛrɛfɛ Laurent Kulubali Renouveau i den kɛrɛfɛ kabako zu e ka to n kɛrɛfɛla la président komi e don kɔnɔ e ka bila ɲɛ ɔ ɛɛ n'a bura cɛ o. Nin y'an ka sɔrɔdasiw fasa ye. I bɛ sɔrɔdasiw de ni jakarida ni ye esansi bɛ ban u b'a gosi sara man ca o. Asimi bɛ ko ko kɛ walahi talahi i ka sɔrɔdasiw ka sara doubler ou bien ka tripler maa si tɛ jigin i la n'a fɔra ne ka taa sisan président u ka dɔnkɔnɔ dugu la ou bien ɲɔnɔ ninnu ne bɛ taa ne tɛ taa o ladigida n tɛ taa dɛ ni ka di n ye n tɛ taa yɔrɔ si papa ka n ta ka sigi ɛɛ adama cɛya t'o la dɛ n ta taa ka taa n yɛrɛ faga non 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 mais n'i k'olu ka taa u bɛ taa o bɛ dɔ bɔ Asimi ma o t'a dɔn Asimi ye kisɛ ci f'u nana minɛ Diko de taara jigin Modibo Kone tun bɛ nord la ministre de la défense Kamara don min Kidal bɛ minɛ o b'i bin n'a sen kɔrɔ ni malangolow nana k'u bɛ ninnu tɔgɔ tiɲɛ yan'aw k'aw da so kɔnɔ a ye taa bɛrɛ climatisé kɔnɔ mais yan'u ka don u tun bɛ yɔrɔ dɔ la o aw t'o fɔ jamana bɛ sa hasidiya de la Asimi Goyita taa n'a ye. Asimi Goyita i ka bala kura bɛ yan taa n'a ye taa n'a ye taa n'a ye taa n'i bɛ fantanw kɔ taa n'a ye an tɛ jamana cila ninnu si lamɛn. Modibo Sidibe mɔgɔ ɲuman Modibo Sidibe halala Modibo sigila Modibo Sidibe kabako Modibo Sidibe e y'a ka kuma cayalen ye fɛn bɛɛ ma f'a ye ani Diko man jan ɲɔgɔn na i bɛ Diko fa n'a ba nin ka fɛn bɛɛ fɔ a t'i jaabi minnu yɛrɛ tun b'a neni u sɛgɛnna sa o ɛ i bɛ mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ a tɛ kuma i b'a neni a tɛ kuma i yɛrɛ bɛ maloya k'a to yen kɔni a b'a fɔ dɔrɔn a ye sabali a ye ko to Ala ma o de la Ala y'a layɛlɛ sanfɛ l'imam Mamudu Diko Buye waliju Serifu Usman Madani nin saba in sɔrɔdasiw a y'aw ma don ninnu na n'aw sera ka ninnu minɛ maa si tɛ se aw ma minnu ko jama ka bɔ bi an bɛ bɔ f'an bɛ bɔlɔn fa ba Madani den Serifu Usman a b'a ba fɛ yen an b'a fo k'an ba ninnu fo ka Buye fo ee n'i ye Buye fili bama kɔrɔ ou bien k'a fili fɛn na a tɛ se ka dun parce que Ala y'a sogo ka a y'a Ala ye Buye sogo haramu dunni ma quoi walijuden a fa y'a k'u kɔnɔ Ala ye Ala ka den y'o ma ko ka ko den na a i bɛ k'a danna ye a ma i bɛ k'a ba bila cogo ye a ko hali n'a tɔ tora miniti kelen b'a ka fanga bi a ka duwawu jaabira o aa belebele Buye a ye ma boli fɔ a ye Sekamala kalandenw a ye ma boli fɔ e b'a ye bɛɛ bɛ neni e b'a ye u bɛ Buye neni yɛ u k'a neni kɛ Sekamala denw sanu kɛlɛbili ninnu ta tɛ Ala kɔnɔ ta ye koyi i bɛ Buye neni sini olu ka kɔlɔsi u bɛ taa baara sigi la k'i kunkolo bɛɛ sɔgɔ n'u ka kɔlɔsi a kana siga don o la tɔw b'a fɔ k'u yafara Serifu Usman ni Diko Buye u k'a neni kɛ n'i y'a neni min b'a la i b'a ye o sɛgɛnɛkalandenw e tɛ k'o da fɛ u bɛ taa k'u k'i kan ye ka Buye fo ka Serifu Usman fo Mali sɔrɔdasiw a y'aw madon ninnu na, n'aw y'aw madon ninnu na, maa si tɛ se aw la, walahi tala. Et puis u b'aw bila sira jɛlen de kan. Wagati sera, midi sera, a bɛ n bolo la. Kabako zuzu fo ka barika kanu da ye sɛgɛnbali jumɛn Tarawele Fanu Sisekɛ, n b'a dɔn sisan k'a bɛ jɔn kɔ, k'a bɛ Seydou de kɔ wa? Seydou Kulubali, a bɛ tulo wɛrɛ de ɲini na quoi. A ye Modibo bila bɔn maloya la, a tɛ se ka na Modibo ma tugun. Fɛn bɛɛ fɔra Modibo ma yan ko pédé don, ko il n'est pas social, k'a tɛ mɔgɔ fɛ, a bɛ ta ka jugu sɔn nkalon da la. Ala ko Modibo bɛ to yan, minnu y'a minɛ u ye san 7 kɛ kaso la. I ma Ala ka baara ye, maa tɛ se ko Ala de bɛ se. Nɛgɛ karafe juru tun bɛ Adama Jara Nɔsara Damisi a n'a ka cayi baraba a n'a ka moto kuru, an b'a fo ka wale ɲuman dɔn ko baara ɲɛna. Min tun bɛ kan ka bila bɔlɔlɔ kan, président Sori Kasoke PK, aw bɛ kan ka lajɛ fɛn bɛɛ la, ale de b'a bonisi n'a fɛn bɛɛ san, ne tɛ 20 san, walahi. Aw yɛrɛ k'a lajɛ miniti 45, o bonisi ma dɔn aw b'a wele cogo min, bonisi de don. Forfait. Forfait, o tɛ manamana ko ye, ale dun ye fantan ye, mais a b'a kɛ, a b'a kɛ ne de kama, parce que aw ka lajɛ kɔfɛ. Mais tuma bɛɛ n'u ye weleli kɛ, n'a bɔra nasira ni allo, a ye taa n'a ye, k'aw b'an bila o la, an b'o la kaban o. Aw kana décourager, n'aw b'a k'aw kama, an b'a k'an yɛrɛ de kama o. A ye taa n'a ye, an b'aw kɔ, ko hali n'aw t'an kɔ, an bɛ ɲɛfɛ. Voilà, n'aw tora ka du di président Sori Kasoke ma, a ka to k'a fɛn san, pour forfait san pour ka to aw kan lajɛ. A tɛ bugula bolo yɛrɛ, kuma tɛ ko k'a d'ale ma, a yɛrɛ de b'a ka maɲumantɔ wari min ta k'a kɛ pour aw ka nisɔndiya. Mais foli, allo, aw bɛ yen wa? Aw kana décourager, an b'aw kɔ, n'an b'aw ɲɛ. Aw kana décourager, ko n'an bɛ décourager, an b'aw lamɛn yan, aw y'an bila a la. Nin kuma in dɔrɔn de bɛ fɔ, an b'aw kɔ. Au moins kɔni, n'aw tora ka wari min don ci président, ne tɛ dɛ, aw ka ci président Kasoke ma, a ka fɛn bɛ fɛn kan, a ka to ka forfait ninnu ta pour aw ka se ka n'a kɛ. O kɔni, hali n'aw tɛ deli kɔni, aw kan k'o dɔn aw yɛrɛ. Dɔw b'a kɛ, dɔw b'a kɛ, nasira b'a kɛ, nasira b'a kɛ. Donc deli tɛ, mɛ hali n'a ye san 20 kɛ, a tɛna fɔ aw ye. Hanya bɛ ne yɛrɛ de la, denbatigi de don, fantan don, voilà, u tɛ se foyi la. Allo, oh Madina, aw bɛ cogo di ye? N'an b'aw kɔ, a ye taa n'a ye, n'an b'aw ɲɛ. Bon, aw kana décourager, n'an b'a k'aw kama wa? Voilà, i ka cɛ Sori, a bɛ cɛsiri la, an bɛ to k'a lajɛ, n ko wɛ, aw b'an lajɛ, mɛ a bɛ kɛ fu ye yan. U bɛ se nin dɔrɔn de la, o de la tuma dɔ n'u ye n wele, n t'a ta yɛrɛ. Walahi, k'aw fo ka barika da, aw kana di ne ma dɛ, a y'a d'ale ma. Aw kana di ne ma, a y'a d'ale ma. Ale ka forfait kɛ k'aw na kɛ. Aw b'a fɔ an ka k'an ka mɛn a la, ni mɛnna la, o forfait bɛɛ wari b'ale bolo. K'aw fo PDG Lasana dɔrɔn k'i fo k'i ka denbaya fo. Ala k'i mɛn a suma la. N'i y'a mɛn nin suma in ka di, sa don. Suma de bɛ yen. Sinon ni tile bɔra, i b'i pan ka bɔ yen. N'i y'a mɛn ko nin sigiyɔrɔ ka di, i ma bɛn ni tigiɲɛso da de ye. N'a ko parayi duguma ko, i b'i pan ka bɔ yen. PDG Lasana Tarawele k'i fo ka barika da k'i ye. Ala k'an mɛn ɲɔgɔn bolo. Halalala ye da de ye. Zirajun ka jan, mais jelekisɛ jelekala tɛ se ka fɔ a ka bon. Sɛbɛ ka jan, suma t'a la. Mɛnɛmɛnɛ ka dɔgɔ, Madina n'a y'a fara i kun, i b'a fɔ a ye yafa n ma fɔlɔ, i bɛ taa kurusi tu. Belebelebaya tɛ, janya tɛ, hɔrɔnya de don. San 29 bugula bɛ yan. Ne ye maa maa sɔrɔ, a bɛɛ bɔra ko maa kelen ale n bɛ yan. Proposition kɛra n ye arajo dɔw fɛ. An b'i sara 40 000, n ko hali n'aw bɛ sara miliyɔn tɛ taa, ne ma taa wari ko la o. Bugula bɛ na k'a da kɔkɔ bɔ de ka fantanw ɲɛnajɛ. Awɔ, Bugula ye wari sɔrɔ a fa bi ye. Alhamdulilayi, n b'a fɔ Ala ni ce. Waso tɛ dɛ, n bɛ kan ka waso kɛ Mali faamaw de la. Fantanw tɛ dɛ, a ye yafa n ma, Mali faamaw. N'aw kɔnɔ ko ne bɛ se, a y'aw ka barama du sɔgɔ. Aw ka da, a y'a bali. A y'aw ka pɔsi bobara fara ka bɔ a la. Pɔsi fara ka bɔ a la. Bugula tɛ se aw fɛ yen. Ne k'a d'aw ma. Ni n b'o kɛ don o don ka n ka fantan ni n ka sɔrɔdasiw janfa, ni min kana bɔ, Ala ka min minɛ. T'o kɛ. Président, an bɛ to balari bɔ Dakar, nin bolo kelen bɛ wuli zu. Dɔw ka bɔ dɔrɔn k'a bila réseau kan ko Bula taara fɛ yen k'a ye 20 d'a ma, parti politique ou bien faama dɔ. Fo k'an san ni n kumana arajo la, Ala k'an ta tiɲɛ. A tɛ se ka kɛ. San joli bɛ nin fɔ n bolo filɛ, walahi. U ka bɔ dɔrɔn siɲɛ kelen ko Bula nana fɛ, n ye nin d'a ma. Ni maa maa sera k'a bila réseau kan, n ye kuma haramu tɛ kuma ko ne ye faama ka wari dun ou bien parti politique ka 20. N'a bɔra don o don, walahi, fo k'an sigi tɛ kuma kan. A tɛ se ka kɛ o. Président, ni bolo in bɛ jigin, kuma tɛ se ka lajigin. K'aw fo ka wale ɲuman dɔn. Ala ka tɛmɛ wɛrɛ yira n na. Hakili bɛ nin kan. Sayala Muhammadun.